An balima bi Mali lajɛbaaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani yantuma aw bisimila bi Mali kibaruya kan Usmane Kulubali bamanan ne de bɛ yan bi walasa ka kibaruya ninnu kɔnɔ kuma da aw tulo kan bamanankan cɛ ɲina o yɔrɔ la an bɛ foli belebele lase Bakari Kulubali ma Yelegebugu ambassadeur an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko kibaruya min b'an bolo bi a bɛ tali kɛ jamana kɔnɔ kibaruyaw kan nin yɔrɔ in na ni maa minnu n'a y'an ka jan ninnu sɔrɔ a k'u cari a ka k'u fɛ a ka tila k'a ka hakilinaw bila an ka commentaire la aw bɛ sɔn ka diya an ye an tɛ nin ko bila daga girinnen da la an bɛ don an ka kibaruyaw kɔnɔna na ko Mali école de guerre ye san 1 sɔrɔ kalan na o hukumu kɔnɔna na finitigi ɲɛmɔgɔw sigira ka lajɛli ani miiri kɛ san 1 kalan in na lajɛrɛ dɔ senfɛ mun kɛra décembre kalo tile 9 san 2022 kalanso in yɛrɛ kɔnɔna na lajɛrɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ chef d'état-major général des armées bolo n'o ye général de division Umaru Jara ye kɛnɛ in kan finitigi ɲɛmɔgɔ caman tun bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ le chef d'état-major adjoint des armées général de brigade Ousmane Wele o tɛmɛnen kɔfɛ le directeur des études supérieures en logistique administration et management n'o ye colonel major Ibrahima Nomoko ye ka fara directeur des services caman kan an'u nɔnabilaw commandant de l'école o fana tun bɛ a kɛnɛ kan lajɛrɛ in kun de ye walasa ka ɲɛfɔli kɛ école de guerre ka san 1 kalan in kan ala ka chef d'état-major u jɔyɔrɔ ani directeur des services u jɔyɔrɔ armée kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ o kan chef d'état-major général de division Umaru Jara a ko ale dalen don a la k'a fɔ ko nin tile filasigi in k'a bɛna kɛ sababu ye kosɛbɛ jaabi ɲuman caman mina sɔrɔ an ka finitigilakaw fɛ an ye nin kibaruya in sɔrɔ ka bɔ DIRPA yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an bɛ taa Mali marabolo naaninan na n'o ye Segukaw fɛ yen ka kɛɲɛ ni dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen sirabakan kasara kɛlɛli la Segu mara la direction régionale de la police de Segu n'o ɲɛmɔgɔ ye commissaire divisionnaire Abdoulaye Kulubali ye a ye tile 5 formation daminɛ o daminɛra novembre kalo tile 29 2022 formation in kun de walasa k'a ka cɛdenw labɛn k'u hakili jo kosɛbɛ sirabakan kasara faamuyali la commissariat minnu garisigɛ donna nin formation in na sa o de ye commissariat de Segu a premier arrondissement deuxième arrondissement ka fara ɲɔnɔ commissariat ani Bilan commissariat kan kɛnɛ in kan seereya caman sɔrɔla k'a fɔ kabini commissaire divisionnaire Abdoulaye Kulubali kɛra Segu direction régionale ɲɛmaa ye ko sirabakan kasara dɔgɔyara kosɛbɛ Segu mara la ani ka fara adamadenw an'u bolofɛnw ko o lakana fɛnɛ sabatira kosɛbɛ an ye ni kibaruya in sɔrɔ ka bɔ le Seguvien yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa douane nationale la ko Mali sɔrɔ kɛlɛcɛdenw n'o ye douaniers ye k'u ye CFA wari miliyari 60 ani miliyɔn 200 ani 98 de ladon jamana kɛsu la novembre kalo in na san 2022 sirikɛba ko ni sɔrɔ in ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali douaniers fɛ kabini Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fo ka n'a bila bi la o yɔrɔ la an bɛ foli belebele lase directeur général de la douane n'o ye Konate a n'a ka cɛdenw ye an ye nin kibaruya sɔrɔ ka bɔ journaliste Ali yɔrɔ la an balimaw ni de bɛna dansigi an ka bi kibaruyaw la kibaruya min bɛ tali kɛ Mahi Watara ni alimami don diinɛ lasebagaba don a sigiyɔrɔ bɛnnen don Sɛbɛnnikɔrɔ k'a kɛra chevalier de l'ordre national ye jɔnjɔn taara ka d'a ma sabula a cɛsirilen don kosɛbɛ diinɛ walankatali la jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw y'a kanu ka chevalier de l'ordre national ta ka di Mahi Watara ma o yɔrɔ la an bɛ foli kɛ Mahi Watara ma ani maa o maa cɛsirilen don jamana diinɛko la an foli ni tanu b'aw bɛɛ lajɛlen ye tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ foli bila ka taa an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigilen don diɲɛ fan wɛrɛ fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi Mali a bɛ sɔrɔ plateforme bɛɛ lajɛlen kan YouTube, Instagram, Facebook, TikTok an ka foli ni tanu b'aw bɛɛ lajɛlen bi Mali kanu na an b'a fɔ ko k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma wasala